jagokɛlaw ka ɲɔgɔn kunbɛba min n'a bɛ kɛ sa kɔnɔ n'o ye FEBAG ye ale bilala a sen kan silamɛw ka tɔnba n'o ye Haut Conseil Islamique du Mali ye olu ye ɲɔgɔn kunbɛba dɔ labɛn Modi maa ba 7 olu de wulila ka bɔ dugu la dugu min n'a tɔgɔ de ye ko Tinogodar waati min na ni maajugu n'o ye binganikɛlaw kɔni binna u ka dugu kan o ni kunnafoni wɛrɛ olu de ye kunnafoni ye an bɛna min lase aw ma bi jumadal ula tile 25 hijira san 1441 don tele ɲɛta mafilɛba bɛɛ lajɛlen aw ni su nin bɛna kɛ a siɲɛ 13 ye min ni an ka jamana jagokɛlaw bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kelen kan kɛnɛ min n'u b'a wele ko FEBAG kɛnɛ min n'a filɛ nin ye an ka pankurun jigi kɛnɛ sira kan kabini janvier kalo tile 16 a bɛ taa ban février kalo tile 2 maa min ni ale kɔni ye an ka jagokɛlaw ka soba n'o ye chambre de commerce ye o ɲɛma dangan ye ale min tun fana ye nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen labɛn ɲɛma ye n'o ye FEBAG labɛn ɲɛma ye an ni olu kɔni an gɛrɛla ɲɔgɔn na n'o ye tele ɲɛta ye a ye ɲɛfɔli kɛ an ɲɛna ɲinan FEBAG bɛ kɛla cogoya min na maa minnu bɛ a kɛnɛ kan sɔrɔ minnu b'a la ani gɛlɛya minnu b'a la Mayimuna Kulubali ani Musa Jalo olu sera a ma tele ɲɛta to a la u ye min sɔrɔ an ka jɛ k'a lajɛ Foire d'exposition internationale de Bamako n'a bɛ f'a ma ko FEBAG ale kɔni baaraw daminɛna Bamako yan nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la aéroport sira kan ni foire kofɔlen kɔni daminɛna kabini janvier kalo tile 16 wa a bɛ taa kuncɛ février kalo tile 2 o de wokumu kɔnɔna la chambre de commerce et d'industrie ni o yɛrɛ tɛ dɔwɛrɛ bolola baarakɛlaw fo ka taa se jagokɛlaw olu ka soba o nɔ labilala ale bɛ ɲɛfɔli kɛ ɲinan foire baaraw tagacogo kan wa a ka kumaw kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ ko ɲinan ta kɔni ko Mali de bɛ ten kan walasa Maliyɛnw fana ka se ka u ka seko n'u ka dɔnko yira diɲɛmɔgɔw la donc an y'a ye jateminɛ k'a fɔ ɲinan an bɛ Mali yɛrɛ kɛ invité d'honneur ye ka d'a kan an fɛ jamana in kɔnɔ yan nɔ fɛn caman de b'an bolo an fana bɛ se ka mun yira diɲɛ na o fɛn ninnu bɛ ta an ka sɛnɛkɛfɛnw na an ka bagan maraw la Mali yɛrɛ adamadenw yɛrɛ ka dɔnniya an bɛ se k'o yira diɲɛ na bi bi in na an bɛ don min na i ko bi jamana in bɛ gɛlɛya mun kɔnɔ a wajibiyalen don an malidenw kan an ka yira diɲɛ na k'a fɔ ko gɛlɛya b'an kan o ye tiɲɛ ye nka halisa an b'an sen kan halisa an bɛ se ka ko dɔ kɛ donc o hakilina nana n'a ye an ye Mali ta ka Mali kɛ invité d'honneur ye o invité d'honneur o bɛ munumunu fɛn damadɔ kan a fɔlɔ o ye an ka sɛnɛkɛfɛnw kɛrɛnkɛrɛnnenya kɔɔri an bɛ se k'o don ba la cogo min na ka fini bɔ o la kɔɔri nafa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka to Mali kɔnɔ malidenw ka a nafa sɔrɔ cogo min na o ye a fɔlɔ ye a filanan ye an ka bagan mara an ka sogo bɛ se ka an nafa cogo min na an bɛ se ka kɛ nafa ye cogo min na ka minnu Ala ma a ɲɔgɔn kɛ minnu ye k'a lase olu ma nɔgɔya la maliden bɛɛ bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔna na cogo min na an ka denmisɛnnin dɔw bɛ yen comme diɲɛ taabolo kura mun dɔnnen don sisan n'a bɛ fɔ ma ko dɔw b'a fɔ ma bɔlɔlɔ a bɛ fɔ ma internet dɔw b'a fɔ numérique an ka denmisɛnnin biɲɛkɔnɔ dɔw bɛ yen funɛnkɛni dɔw olu ye hakilina sɔrɔ ka fɛnw dilan fɛn min ɲɔgɔn ma kɛ fɛn minnu bɛ se ka jamana in yiriwali sababu bɛ se ka bɔ fɛn minnu na an y'a kanu k'a fɔ o denmisɛnnin ninnu u ni ladɔnni ka kan u ye baara mun kɛ a bɛ se ka dɛmɛ bɛ se ka don u ma cogo min na baara in bɛ se ka kɛ nafa ye olu ma cogo min na ka kɛ nafa ye jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen ma o cogo la donc an b'a fɔ olu ma ko start-up donc naaninan ye mun ye ka se ka tɔnsigiw boloda o tɔnsigi ninnu kɔnɔna na an ye hakilinaba minnu fɔ nin ye tan o hakilina ninnu bɛ se ka don ba la cogo min na n'o tɔnsigiw bɛ taa lacɛ tuma min o ka kɛ ni weleweleda ye Mali nafolotigiw ma ani diɲɛ nafolotigiw ma ani Mali dɛmɛbagaw ma jango an bɛ se ka usines sigi sen kan mun bɛ se k'an ka sɛnɛkɛfɛnw la yɛlɛma n'o ye ko kɛrɛnkɛrɛnnenya kɔɔri mun bɛ se k'an ka sogow bayɛlɛma
mun bɛ se ka an ka funankɛni ninnu ka baara kelen don ba la a bɛ se ka bɛɛ nafa cogo min na o funankɛni ninnu vraiment u ni dɛmɛ ka kan n'i y'a jateminɛ Mali bɛ lahalaya mun na bi olu ka se ka hakilina sɔrɔ ka fɛnw dilan ka tila ka taa jonjo ta Amérique yɔrɔ jumɛn don fana Amérique yɔrɔ mun sigilen bɛ nin bɛɛ baara in kan n'a bɛ fɔ o ma comme Silicon Valley olu ka taa jɔnjɔn ta yen nɔ diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔrɔ donc n'olu ma lakodɔn n'o o ma se ka don ba la bon vraiment an hakili la en tant que chambre de commerce bon an ka baara ma dafa. Chambre de commerce et d'industrie ale no lablala alisa ka kuma kɔnɔna la a kɔni b'a ɲini bɛɛ lajɛlen kelen-kelen fɛ bɛɛ ka bɔ kosɛbɛ ka na ni foire kofɔlen na bɛɛ kana fɛn sugu bɛɛ bɛ yan nɔ bɛɛ kana sanni feere ka kɛ kodɔn ka yira ɲɔgɔn na fɛɛrɛw ka yira ɲɔgɔn na jamana yiriwali senw o kuma ka fɔ o baara ka kɛ bɛɛ lajɛlen bɛ nafa sɔrɔ a la cogo min. Feerekɛla minnu bɛ nin foire kɛyɔrɔ in na u kɔni bɛ welewele ka da ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen kelen-kelen ma bɛɛ ka bɔ i n'a fɔ kɔnɔkulu. U ka na client ka na dɛ u ka na sɛni foire ka ban fɔ an bɛ yan fɔ le den dɔɔni de u ka na. Minɛn kɔni alhamdulilayi presque participant bɛɛ y'i bolo fa k'a to minɛnw caman bɛ yen nɔ donc u ka na inshallah u bɛna ye fɛn minnu ka d'u ye u b'olu sɔrɔ yan. U ka na teliyala ka na sanni kɛ FEBAC la n'o tɛ ni foire banna prix bɛɛ bɛ to a nɔ la. Foire d'exposition internationale de Bamako n'ale yɛrɛ ye FEBAC ye nin foire kɛyɔrɔ in kɔni na fɛn ɲuman caman bɛ yen wa bɛɛ lajɛlen sagoɲɛta bɛ yen nɔ. Association Dagakan n'ale filɛ nin ye Yelimani mara la olu kɔni ye so kura kɔni dayɛlɛ u ka kɛnɛyaso kɔnɔna na n'o ye dugu min n'a bɛ wele ko Jɔnkulani o dugu kɔnɔna na Jɔnkulani ale ni Gidimɛ cɛ ale filɛ nin ye Gidimɛ commune na a dayɛlɛli ɲɛmaaya bɛɛ lajɛlen tun bɛ maa min bolo o ye maa min ni ale ɲɛsilen don Kayi marabolo kɛnɛya kɔɲɛ ma ani fɛn min ye ministre min n'ale ɲɛsilen don an ka jamana ni an ka maliden minnu sigilen don tunga fɛ olu ka o ministre o fana o ka chef de cabinet tun bɛ a kɛnɛ kan fɛn min ye maliden caman minnu ye an ka tungafɛmaw ye olu tun bɛ yen nɔ fɛn min ye Yelimani préfet fo ka taa se association Dagakan maaw olu bɛɛ lajɛlen tun b'a a kɛnɛ kan miliyɔn 200 ɲɔgɔnna olu de kɔni donna ni so in na an ka maa minnu ni an ye olu bila ka taa a kɛnɛ kan n'o ye Abdou Ouattara ani Munir Jire ye an ka jɛ ka a lamɛn u ye min sɔrɔ télé ɲɛtaa to a la. Marakaw ka faraɲɔgɔnkan kulu min bɛ n'an b'a wele ko association Dagakan walasa Yelemani yɛrɛ marabolo ɲɛtaa na sabati olu ka wulikajɔ ni cɛsiri kɔni kɛra sababu ye u ni télé ɲɛtaa kɔni ye baara dɔw bila sen kan min bɛna kɛ tile 10 baara kɔni ye baara kunfɔlɔ ninnu kɔni daminɛna kunungo n'o bɛnna janvier kalo tile 19 ma san 2020 Gidimɛ yɛrɛ marabolo yɛrɛ kɔnɔna na dugu min bɛ n'a bɛ wele ko Jɔnkulani u ye dɔgɔtɔrɔso dɔ kɔni dayɛlɛ nin yɔrɔ kofɔlen na walasa min ye Jɔnkulani yɛrɛ dugu yɛrɛ n'a masurunyana fan bɛɛ lajɛlen kɛnɛya na sabati n'a fɔ jamanadenw yɛrɛ b'a laɲini cogo min na. Bon ni kɛnɛ in kɔni ye nisɔndiya de ani nisɔndiya don ni mara dir'i ma ni dun kuntilaw de bɛ i bolo san 5 kɔnɔna na fo dɔ ka dilan kɔnɔna na ni jamanadenw yɛrɛ ye ni hakilila ta ka nin baara dilan i b'u fo k'u waleɲuman dɔn a ko la donc bi maire n'a a ka conseil communal bi sewale don k'a fɔ maintenant ni mun kɛra commune kɔnɔna na an b'a ɲini Ala fɛ ni ɲɔgɔn caman bɛ se ka sɔrɔ cogo min na pour que ka se ka sigida yiriwa surtout a dala sira mun kan kɛnɛya don ni kɛnɛya tɛ yɔrɔ o yɔrɔ maintenant foyi tɛ yen nɔ donc maintenant wari bɔbagaw an bɛ dugawu k'u ye minnu fana y'a fangana baara kɛ an b'u fana fo k'u waleɲuman dɔn an bɛ dugawu kɛ u ye wari mun bɔra yɔrɔ min na Ala ka a ɲɔgɔn caman nati u bɛ tunga mun fana na u jɔyɔrɔ ka bon ko sigida sa ayisa an ka ɲɔgɔn dɛmɛ pour que sigida in bɛ taa a bɛ se ka yiriwa pour que jamanadenw bɛ se ka lafiya cogo min na. Ministère de la santé tɔgɔ la ale nisɔndiyalen ko a bɛ Jɔnkulanɛkaw fo ka association min n'a b'a fɔ ma Dagakan n'o o sera ka nin dɔgɔtɔrɔso jɔ yan Mali ka politique kɔnɔna la an b'a fɔ ko politique de décentralisation o kɔrɔ ye jumɛn ye o kɔrɔ ye ka se ka kɛnɛya surunya jamanadenw na o hukumu kɔnɔna la Jɔnkulani CESCOM jɔra depuis 1996 u y'a ye k'a fɔ baara minnu bɛ k'a kɔnɔ a bɛ se ka kɛnɛya sabati jamana kɔnɔ a bɛ se ka kɛnɛya sabati u ka commune kɔnɔ a bɛ se ka kɛnɛya sabati u ka dugu kɔnɔ donc dugulamɔgɔw hakili nana k'i ye k'a fɔ k'u ka dɔ fara bâtiment kan o nana kɛ an b'o wale de ka bi bâtiment in kɔnɔna la bi
muni mun bɛ kɛ yen bana kunbɛ bɛ kɛ yen bana furakɛ bɛ kɛ yen jigini bɛ kɛ yen peseli bɛ kɛ yen mais bi an ɲɛnajɛlen an sewale kosɛbɛ ɲɛnajɛ in jara an bɛ foli kɛ kunbɛli jara minnu bɔra u bɛɛ y'a fɔ an kɔfɛ mais n bɛ min fɔ k'a perepere latigɛ o ye minisiri tɔgɔ ye a ko dɔgɔtɔrɔso jɔli ka d'a ye kosɛbɛ o ye wale dɔ ye mais wale filanan ye min ye ka dɔgɔtɔrɔso matarafa dɔgɔtɔrɔso matarafali o de bɛ kɛnɛya sabati jamana kɔnɔ n'i y'a mɛn ko n'an ka wara minɛ o y'a sɔrɔ wara kunkolo b'i bolo a y'a yira bi k'a fɔ ko wara kunkolo b'a bolo jɔngulannen bi o hukumu kɔnɔna la an filɛ ka ɲɛnajɛ min kɛ an ka nin ɲɛnajɛ kelen in kɛ ka dɔgɔtɔrɔso in labalo ka dɔgɔtɔrɔso in latɔbɔtɔ o kɔrɔ ye mun ye an ka dɔgɔtɔrɔso in kɛ an ta ye dɛmɛ min n'a bɛ ka bɔ Dagakane maaw yɔrɔ ka ɲɛsin yɛlɛmani yɛrɛ marabolo yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ma ni kɔni ye waleya ɲuman ye min kɔni sinzira ka sabu kɔni kɛ maliden minnu bɛ n'olu sigilen bɛ ka sabu kɛ jamanaden minnu bɛ n'u sigilen bɛ jamana yɛrɛ kɔn ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la yɛlɛmanikaw olu ka bolodi ɲɔgɔnma kɔni kɛra sababu ye san ani waati jija ni cɛsiri bɛ ka bila sen kan walasa yɛlɛmani yɛrɛ marabolo bɛɛ lajɛlen na bɔ nɔgɔ la ɲɛta ka sabati o waleya ninnu kɔni sinsinlen don an ka jamana yɛrɛ marabaaw bolo i n'a fɔ jamana ɲɛmaa yɛrɛ b'a laɲini cogo min na ko ka tungarakɛw fo n'o ye diaspora ye minnu nana ka bɔ Faransi minnu y'u bolo fɛn ta ka don a la ko k'u fo u ka fasoden ɲumanya la le fait que u y'u to kɔfɛ u ye nafolo min sɔrɔ k'a ci ka na pour que nin fɛn in ka dilan faso la fasoden ɲumanya ye ko k'o foli k'aw ye ka tila k'a fɔ aw ɲɛna président de la République Ibrahim Bokar Keita o min y'ale sugandi k'a sigi maliyɛn l'extérieur kunna k'a fɔ ko don o don a hakilina ye cogo min na an ka tungaranke minnu bɛ kɔfɛ u bɛ fɛn min sɔrɔ kɔfɛ u bɛ se cogo min na ka u ka fɛn lana u faso kɔnɔ ka se ka kɛ sababu ye an ka Maliba in bɛ se ka développer cogo min ko k'o ci fana fɔ aw ɲɛna k'aw fo ka wale ɲuman dɔw kama. Ne ta ye foli de ye k'a lase d'abord délégation minnu bɔra Bamako ka na an b'u fo an b'u wale ɲuman dɔn délégation minnu bɔra Kayi kana an b'u fo an b'u wolo ɲuman dɔn délégation minnu bɔra Faransi kana ani délégation bɔra dugu misɛnnin fɛn fɛn na ka se ka na nin ɲɛnajɛ in diyan bolo vraiment n bɛ gouverneur tɔgɔ la préfet tɔgɔ la n bɛ n ka foli lase u ma k'u fo k'u wale ɲuman dɔn an bɛ kɛnɛ min kan a bɛɛ b'a dɔn dɔgɔtɔrɔso dayɛlɛ don kɛnɛya ye min ye n tɛna n da don o la k'o bɛɛ fɔ vraiment an tɛ se ka fɛn wɛrɛ fɔ ni foli ni sewa tɛ ka foli lase Dagakane mɔgɔ minnu n'u sigilen don Faransi ka foli lase u ma k'a dɔn u ye sera ka ŋaniya min ta ka se ka na nin dɔgɔtɔrɔso in jɔ u ka dugu la vraiment foli b'u ye an ka gouverneur tɔgɔ la n b'u fo. Dagakane i n'a fɔ a tɔgɔ yɛrɛ b'a fɔ cogo min na bamanankan na ɲɛta olu ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye ɲɛta ka se ka sabati yɛlɛmani yɛrɛ marabolo kɔnɔna bɛɛ lajɛlen na ka sabu kɔni kɛ jija ni cɛsiri min bɛ u yɔrɔ su ani tile u bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen bila sen kan walasa o waleya ninnu ka se ka sabati. An bɛ yan bi jɔngulannen Dagakane dɔgɔtɔrɔso min jɔ o dayɛlɛ de bɛ bi donc an nisɔndiyalen don kosɛbɛ ka da kan nin baara in daminɛ ani bi tɛ kelen ye nin baara in daminɛ an kun ma sigi k'a fɔ k'an bɛ se ka nin kɛ kuma dɔw la a bɛ bonya yɛrɛ hakili ma est ce que an ye nin baara min damina a bɛ se ka laban mais jɔngulaninw ka denw ko nin tɛ se ka kɛ o tɛ olu ye u y'a fɔ u y'a kɛ ka nin dɔgɔtɔrɔso in dayɛlɛ k'a di dugu ma n'a banna a tile bɛ ta k'a di dugutigi de ma i filɛ hôpital filɛ ale y'a kɛ ten fana donc an bɛ wele lase bɛɛ ma fɛn fɛn ye dɛmɛ kɛ i seko laɲini na u ni cɛ u ni baara u ni cɛsiri ala ka an bɛɛ sara nafolo min kɛra la n'an bɛ se ka a estimer bi a bɛ taa fɔ $200,000 ani kɔ la parce que n'i y'a jateminɛ fɛn caman caman bɛ yen an m'olu compter maaw de volontaire fana minnu ye wari bɔ dɔw fana volontaire k'a fɔ ko n bɛna peinture kɛ fu kana peinture ta fu donc n'an ko k'an b'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a bɛ sɔn ka taa fɔ $300,000 la minɛn minnu kan ka don dɔgɔtɔrɔso in kɔnɔ a minɛn dɔw nana mais dɔw bɛ kɔfɛ ka na mais degun min man kan ne y'a sɔrɔ u ma se ka yan sɔrɔ Mali ni minɛn nana a dedonyan ko ka gɛlɛn donc o de y'a to an y'a dayɛlɛ ka sɔrɔ minɛn dɔw ma se parce que an t'a dɔn u bɛ bɔ waati min na u ye wari min fɔ vraiment k'a fɔ o wari ka ca donc jamana faamaw u k'u hakili to an na an minnu y'an ŋaniya ta k'an bɛ jamana baara kɛ jamana kɔnɔ u ka lajɛ fɛn dɔw bɛ u ka nɔgɔya ɲɛ pour que an ka se ka an seko laɲini kɛ k'u dɛmɛ
jamana in bɛ se ka jɔ cogoya min na. Bakari Jambu ni ale ye Dagakane yɛrɛ kumalasela ye diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ, hali n'a yɛrɛla k'a fɔ gɛlɛya caman kɔni binna kan, o bɛɛ n'a ta a ka jija ni cɛsiri a ko a b'a ni kɔni di walasa yɛlɛmali yɛrɛ marabolo fantan naani bɛɛ lajɛlen na a ka ja Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ gɛlɛya fɛn fɛn bɛ yen u ka se ka u seko kɔni kɛ. Ka welelikan min lase Dagakane ka mɔgɔw ma depuis fɔlɔ an bɛ min fɔ, adamaden cɛsiri de bɛ mɔgɔ ɲɛbɔ mɔgɔ la quoi. N'i cɛsiri faso baara la, baara yɛrɛ b'i yira i yɛrɛ yira mɔgɔw la ni hali i ma fɛn fɔ quoi. Hali bi ne bɛ nin de ye u bolo, donc min kɛra bi i taara baara i y'a ye ɲana ko tɔ, donc dalateliya de ye sigiɲɔgɔn sɔn fɔ ye, donc sinon n'a sigira ɲɔgɔn kan dɔrɔn sɔn bɛ dɔn. Tiɲa yan'a ka se a dan ma sɛgɛn min b'a la n'i m'o muɲu a bɛ tiɲa i bolo. Hali bi ne bɛ min ɲini yɛlɛmane Dagakane denw kan, min bɛ dugu min na i k'i bolo nɔ tɔ ye o de ye cɛya ye, n ka baara nɔ filɛ o de ka fisa ni kɛlɛ ni fɛn ye. N'i y'a ye sisan Dagakane ni vote ko ni fɛn wulila yɛlɛmane na ni mɔgɔ t'a ta siɲɛ fila fɛn wɛrɛ tɛ dɛ, baara de don. N'i cɛsiri dɔrɔn i bɛ mɔgɔw ɲɛbɔ i yɛrɛ la. Hali bi ne bɛ dugawu min kɛ dɔrɔn Ala ka nin ɲɔgɔnna caya Mali kɔnɔ. N'i y'a ye yɛlɛmane 90% bi a bɛɛ ye Dagakane. Dagakane fana bɛɛ jɛra k'u ka kumakan di ne ma. N'u farila ne la dɔrɔn c'est que u tigɛra ne la fo n'a bɔra ne yɛrɛ jogo la. Hali bi ne bɛ o de ɲini responsable bɛɛ fɛ an k'an cɛsiri. Jamana kana tigɛ an na, population min b'an kɔ u kana tigɛ an na, an yɛrɛ kana tigɛ an yɛrɛ la. Komi sɔsɔli donna min na, forage machine min jɔlen filɛ nin ye ani tracteur min jɔlen ani fula min bɛ fonction na sisan u bɛ ka baara kɛ, i bɛna tiɲɛ. Mais n'i taara dugu o dugu la, i bɛ Ala kali ko ninnu de y'u cɛsiri ka tɛmɛ nin kan n'an bɛɛ ka jɛ ka baara kɛ. O fana tɛ kɛlɛ ye. Projet dama min b'an bolo kɔfɛ hali bi an ma pressé, mais an ka projet minnu an bɛ k'u kɛ gouvernement ka dɔrɔmɛ kelen t'a la, partenaire ka dɔrɔmɛ kelen t'a la, an bɛ k'a ɲini. Hali bi min kɔni kɛra Jungulanu a bɔra a kalama ko caman fɔra la. Dɔgɔtɔrɔso in dɔ yɔrɔ ye min sɛbɛnlen b'a ka Dagakane de don. Dagakane tɛ Jambu ye, e tɛ nin tɛ an bɛɛ de don. Tile tan in kɔni kɔnɔna na teliɲɛta kɔni bɛna fɛsɛfɛsɛw bila sen kan k'i ɲɛ da Dagakane bolonɔw bɛɛ lajɛlen kan walasa diɲɛmaa k'a dɔn k'a fɔ Dagakane bɛ jija ni cɛsiri min na o ye fasoden ɲumanya ye. Adamaden i ka hɔrɔnya ani ka danbe o bɛ dɔn fasoden ɲumanya kanu de sababu la. Dagakane ka jija ni cɛsiri bɛɛ lajɛlen bɛna bɔ a kalama. Hakilina min bɔra an ka jamana diinɛ tɔnba n'o ye silamɛ tɔnba yɔrɔ ye n'o ye Haut Conseil islamique du Mali ye ka ɲɔgɔn kunbɛba dɔ kɛ min ni o bɛ kɛ sigi ka fɔ ani bɛɛ kan an ka jamana kɔnɔna na k'a ta janvier kalo tile 16 fo ka taa se a 18 ma Moti kɔnɔna na. Ni ɲɔgɔn kunbɛ in kɔni maa ba caman de kɔni nana a kɛnɛ kan, maa minnu ni jɔrɔnanko kelen pewu de bɛ u la bɛn ani basigi bɛ se ka don an ka jamana kɔnɔ cogoya min na. Tele ɲɛta ye maa kɛrɛnkɛrɛnnen bila ka taa a kɛnɛ kan n'o ye Amadu Ɲanbele. Ale bɛ ɲɛfɔli kɛ an ɲɛna a don fɔlɔ kɛra cogoya min na. Ja taba ye Salifu Ɲare, an ka jɛ k'a lajɛ. A bɛ maa 400 dɔ bɔ minnu bɔra Mali yɛrɛ marabolo duruna fan bɛɛ lajɛlen fɛ hakaja ka bɔ Mali yɛrɛ kɔnɔna dugu bɛɛ lajɛlen na ka na i sen don nin sigi kɛrɛnkɛrɛnnen na min ni a hakilina bɔra Mali yɛrɛ alisilamɛw ka jɛrɛkuluba min filɛ nin ni an ko a ma ko Haut Conseil islamique du Mali min b'a to kan bɛɛ bɛ se ka sabati Mopti ni a lamini yɛrɛ bɛɛ lajɛlen hakaja ka taa se Mali yɛrɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen. N'i ye nin sigiba in yɛrɛ ta k'a lajɛ yɔni a baaraw ka daminɛ an ka dɔnnibaw ka kuluba min bɛ yen nɔ ni a bɛ fɔ a ma ko conférence nationale des ulémas an bɛ se k'a fɔ Haut Conseil islamique bolofara dɔ ye nin min bɛ an ka dɔnnibaw fara ɲɔgɔn kan ni u yɛrɛ bɛ taa maa 17 bɔ ɲɔgɔnko la nka n'i ye a bɛɛ lajɛlen ta k'a lajɛ jamana in kɔnɔ maa 80 bɔ ɲɔgɔnko don minnu bɛ hakili jagabɔ kɛ diinɛ ko kan anw ka jamana kɔnɔna na olu ka baaraw bilara sen kan min b'a to olu yɛrɛ bɛ se ka hakili jagabɔ kɛ ka ɲɛsin kan bɛɛ ma cogo min na anw ka jamana kɔnɔ. Ni lajɛ min filɛ nin ye lajɛ in bolodalen bɛ ka bɛn Haut Conseil islamique a ka baaraw taabolo ma n'o ye a fɔlɔfɔlɔ jɛkulu bɛ Haut Conseil kɔnɔna na a bɛ fɔ o ma ko al-Mu'tamar al-Watani lil ulama conférence nationale des ulémas n'o ye ulamaw olu ka lajɛ Haut Conseil kɔnɔna na o jɛkulu in o sigilen bɛ diina ɲɛfɔliw ani ko min bɛ diina kan o jalatigɛli u sigilen bɛ o kama. A filanan o jɛkulu in fana a bolodalen de don san o san u ka se ka lajɛba dɔ kɛ o tuma o lajɛ in kɔnɔna na ko min bɛ jamana hami ayiwa diina fanfɛla la u ka se ka u da don o la. A sabanan
o hukumu kɔnɔna na o conseil islamique a ye a laɲini lajɛba min ni o bɛ kɛ Mopti k'a fɔ conférence nationale des oulémas u ka lajɛ in a ka kɛ Mopti o conseil yɛrɛ ka lajɛba kɔnɔna na o tuma na Allah subhanahu wa ta'ala ka dɛmɛ kɔnɔna na an nana ɲɔgɔn sɔrɔ ayiwa Mopti dugu in kɔnɔ ayiwa dugu min an bɛ Ala deli halisa Ala ka dɔ fara a si kan k'a barika fana k'a kɛ dugu barikalen ye ayiwa ko san 100 o tɛmɛna a sigili la san 100 caman halisa Ala k'o yira dugu in na yiriwa kɔnɔ ani ɲɛtaa kɔnɔna na. damadɔ o baara kofɔlen kɔfɛ Mopti jama lajɛrɛkɛ soba min bɛ yen nɔ ni a bɛ f'a ma ko Sala Sori Banba jama caman kɔni bɔra ka na ni lajɛrɛkɛ so kɔnɔ min b'a to baaraw bɛ se ka na nun don cogo min na ka ɲɛsin ni sigiba in ma ni an ko a ma ko forum sur la réconciliation. وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم. Mopti maire ale ka bisimilali kan kɔfɛ Elayi Dirisa Jara ni ale Haut Conseil Islamique ka Mopti ɲɛmaa ye ale kɔni ye foli ta ka maa bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ minnu nana nin kɛnɛ kofɔlen kan o kɔfɛ ka taa se fanga ka cɛsigi min bɛ Mopti ni a mara yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kunna ni o ye Général Abdoulaye Cissé ale kɔni ye da don gɛlɛya la gɛlɛya min ni o bɛ jamana yɛrɛ cɛmancɛ bolo kan bari ale ka ɲɛfɔcogo la lakɔliso 600 ni dɔ minnu bɛɛ lajɛlen datugulen don an bɛ don min na komi bi Cheikh Ibrahim Kontaw ni ale yɛrɛ Haut Conseil Islamique ɲɛmaa danka ye ale kɔni nana i da don bɛn ani kɛlɛya min tun sabatilen don an ka jamana cɛmancɛ bolo kan kabiri lawale la. Siyaw fɛn o fɛn bɛ Mali la a bɛɛ dɔ lasugu bɛ yan de n'i bɔra Mopti yan nɔ ni bozokan fɔra i b'a mɛn ni kɔrɔbɔrɔkan fɔra i b'a mɛn ni bamanankan fɔra i b'a mɛn ni kadokan fɔra i b'a mɛn ni fulakan fɔra i b'a mɛn kan o kan n'a bɛ fɔ Mali la ni mɔsikan fɔra i b'a mɛn ni samɔkan fɔra i b'a mɛn o bɛ sɔrɔ jumɛn na fo ka ɲɔgɔn ku Mopti ka aw ye mɔgɔw ku kunungo a y'aw jija aw ka mɔgɔw ku bi. An ka ɲɔgɔn ku mɔgɔw sigira ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn ku bagan mara la a y'a ka bagan mara kɛ a ma sɛnɛkɛla bali ka sɛnɛ kɛ o ye sɛnɛ kɛ o ma mɔɔnikɛla ka bali ka mɔɔni kɛ o ye mɔɔni kɛ o ma jagokɛla bali ka jago kɛ u bɛɛ sigira ɲɔgɔn kan bɛɛ lajɛlen ye nafa sɔrɔ dɔ ka baara kɔnɔ o k'o sigi ɲɔgɔn mɔgɔw ka fɔ ɲɔgɔn kan u ka diinɛ la u ka fɔ ɲɔgɔn kan u ka langue la u ka fɔ ɲɔgɔn kan u ka kabila la a kɛra Mopti ma sigiɲɔgɔnya ni ɲɔgɔn faamu ani bɛɛ ni kɛlɛya kɔnɔ o kɛra o de kɔnɔ a ma kɛ fɔ ɲɔgɔn kan kɔnɔ abada an mɔkɛw ye ɲɔgɔn ku u sigira ɲɔgɔn kan. N balimaw anw ye ni sigiɲɔgɔnya ka min fɔ ɲɔgɔn kan n'o mɔgɔ bɛ waso n'a ye diɲɛ yɔrɔ bɛɛ ko an kura bamananw ko an kura a fɔra bɔsikan na kɛ ka kara k'an bɛɛ lajɛlen ko k'an bɛ ku fulaw ko ɛnɛ kɛ o kan fɔlen bamanankan na n'o fɔlen an ka kanw bɛɛ lajɛlen na an kura an ye ɲɔgɔn ku an ye ɲɔgɔn nafa dun mun bɛ an fɔ ɲɔgɔn kɔ bi mun b'an fɔ ɲɔgɔn kɔ bi an ka fɛn kelen de dɔn fɛn o fɛn n'aw jɛra la aw k'a dɔn k'a fɔ aw tɛ se ka taa ka ɲɔgɔn to aw tɛ se ka ɲɔgɔn minɛ aw tɛ se ka ko kɛ ka ɲɔgɔn to bamananw ko i tɛ se ka boli ka maa min to i kana boli fura ta k'o tigi to an k'an jija an ye nin tiɲɛba min sɔrɔ an ka mɔkɛw bolo an ka jamakɔrɔ kɔrɔ an k'an jija an k'o tiɲɛ kelen to an mɔdenw ye. N'i ye nin kɛnɛba in ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ minisiri 3 bɔɲɔgɔnko minnu kɔni tun bɛ nin kɛnɛ kofɔlen kan minisiri Bubakar Alpha Ba minisiri min sigilen don an ka jamana mara yɛrɛ caman bɔli ko kun ale yɛrɛ tun bɛ k'an ka jamana marabolo ɲɛmɔgɔ ni o ye premier ministre Dr Boubou Cissé k'ale jɔyɔrɔ ngolo fa kɛnɛ kan ale kɔni ye foli kɛ ka ɲɛsin Haut Conseil Islamique ka nin hakilina in ma. An bɛ min ɲini n'an ye nin kuma in kuncɛ minnu bɛ ba kɔ minnu bɛ ba ɲa
an ka sigi an ka kuma parce que anw de ye malidenw ye awa an ye jamanajɛba min kɛ n'an y'a wele ko dialogue national inclusif a yɔrɔ sera ma a ko a y'aw sigi aw ka kuma aw ye mɔgɔ lawuli u ka se Amadu Kufa ma an ka kuma anw de ye malidenw ye an k'a bɛn a la u ko a ye mɔgɔ lawuli u ka taa kɔrɔn fɛ u ni Yadi ka kuma an k'an sigi ka kuma de bɛ fɛn bɛɛ ban awa ni aw au conseil islamique mɔgɔw ko aw bɛ ɲɔgɔn dalajɛ wajibi don an hakili ka jigin o kɔ an k'o fɔ ɲɔgɔn ye awa an b'aw kɔ n'an bɛnna min kan kankɔrɔsigi y'a fɔ cogo min tilegan in na an taara foli la a ko n'an bɔra yan sisan min bɛ ba kɔ min bɛ ba ɲa an b'an sigi an bɛ kuma hakilila kɔntaw y'a fɔ sisan a ko dɔw bɛ salle kɔnɔ yan awa n'u bɛ salle kɔnɔ yan awa alhamdulilayi tare an b'o de ɲini o ne yɛrɛ ka conseiller bɛ yan u taamana u taara kɔ na u taara Fatoma u ni mɔgɔw ye ɲɔgɔn ye awa n'a fɔra dɔrɔn k'an bɛ se ka kuma ɲɔgɔn fɛ awa o ko caman nɔgɔya donc o conseil ye nin baara min daminɛ anw b'u fo k'u waleɲuman dɔn gouvernement bɛɛ k'a dɔn a bɛ na ni sabati de ye. Nin kɛnɛba in nana kun cɛ ni Haut Conseil islamique du Mali président d'honneur Imam Mamoud Diko ale ka wele kan ye ka ɲɛsin maramafɛn tabaga jɛkulu fɛn fɛn bɛ anw ka jamana cɛmancɛ bolo kan ka ɲini u bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ lajɛlen ka maramafɛn bila. Kuma in ye welewele de ye welewele kan min de la ka da nin yɔrɔ kelen in na nin jɔyɔrɔ kelen in na k'a ɲɛsin an balimaw ma balima minnu n'anw de ye kelen ye silamɛya la danbe la jamanadenya la ka welewele kan k'a ɲɛsin filaw ma fila k'a dɔn k'ale jugu tɛ kaadɔ ye kaadɔ k'a faamu k'ale jugu tɛ fila ye ayi nin welewele kan in k'a ɲɛsin bozo ma k'a ɲɛsin bɔbɔ ma k'a ɲɛsin bamanan ma k'a ɲɛsin suraka ma k'a ɲɛsin burudamɛ ma k'a ɲɛsin jamanaden bɛɛ lajɛlen ma a wasara ten sa joli caman bɔnna ni caman tiɲɛna nin jamana in kɔnɔ min ye hakilimaya jamana ye ko dɔn jamana don a sera sa yafa ɲɔgɔn ma ka kɛ an ka ɲɔgɔn minɛ min ka kan ka kɛ n'o ye jamana in ka basigi hɛrɛ ani lafiya an bɛɛ lajɛlen ka baara ka k'o ye. Ni sigi min kelen filɛ nin ye Mopti jamana kan a bɛna kɛ jigi ye malidenw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bolo Haut Conseil islamique yɛrɛ tɔgɔ la min b'a to kolosuma yɛrɛ bɛ se ka sabati ni malikaw bɛ k'o ɲini kabiri san 2012. jɛkulu min bɛ yen nɔ n'o ye kariti feerelaw ka jɛkulu ye n'a bɛ wele ko AMRCR kunu olu kɔni kunu wulada yan fa fɛ olu kɔni an b'a yira ka n'o ye janvier kalo tile 19 ye olu y'u ka tɔn san 10 an seli kɛ a ɲɔgɔn kunbɛba in kɔni kɛra yɔrɔ min na o kɛra Kalabankura école publique kɛrɛfɛla la. Jɛkulu min bi Mali kɔnɔ ni u b'a wele ko Association malienne de revendeurs de cartes de recharge ni dɔw yɛrɛ ko AMRCR o tɛ jɛkulu wɛrɛ ye maa minnu bɛ yen ni u bi crédit feere fɛn min ye telefoni Orange Money walima a carte olu ka jɛkulu ni o bilala sen kan ka bilin janvier kalo tile 19 san 2010 kunun kun ye janvier kalo tile 19 san 2020 ye AMRCR a jirala k'a fɔ ko a ye san 10 kɔni sɔrɔ ɲɛnamaya la yaasa ka se ka o ɲɛnajɛw kɔni kɛ AMRCR mɔgɔw ko u kɔni kun ye ɲɔgɔn sɔrɔ yaasa ka o ɲɛnajɛw bɛɛ lajɛlen kɛ o ɲɛnajɛw kɔni kan u ka kuma bɛɛ kɔni bi boli min de kan o tɛ dɔwɛrɛ ye gɛlɛya min ni o kun bɛ olu kan olu kun b'a ɲini fɛn min ye jamana ɲɛmaaw kɔni fɛ u ka olu kunbɔko to wa u k'u ka baara to u ye baara min ni u bɛ k'o kɛ o hokumu kɔnɔna na sa fɛn min ye AMRCR yɛrɛ ɲɛmaa kɔni ye ɲɛfɔli kɛ AMRCR a san 10 fo ka taa se u ye gɛlɛya min sɔrɔ ani u ye baara minnu kɛ ani fɛn min ye laɲini min b'a bolo ka ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ani o cakɛɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen ma a ye ɲɛfɔli kɛ o la. San 10 tile 10 tɛ san 10 baara yakubayara ka yiriwa ka d'a kan san 10 an bɛ nin baara daminɛ wagati min foyi kun tɛ fɔ a la ko carte feere mais bi an bɛ yɔrɔ min na bi a bɛ fɔ ko transfert de crédit a bɛ fɔ ko transfert d'argent donc san 10 kɔnɔna la baara bonyara baara kɛbaga cayara association yɛrɛ dayɛlɛ kun ye fɔlɔ baarakɛlaw u ka se ka caya cogoya min na an bɛ se k'a fɔ ko alhamdulillah bi an tɛ baara foyi la bi ni carte feere tɛ donc san 10 kɔnɔna la an ye nimisiwasa sɔrɔ gɛlɛya sɔrɔla baara ni gɛlɛya ti ban an baarakɛɲɔgɔn caman ye gɛlɛya sɔrɔ hadamaden jugu olu ka ɲangati sila ma ka ɲɛsin an baarakɛɲɔgɔn ma u ye gɛlɛya sɔrɔ opérateur téléphonique ka yɛlɛma
tuma dɔ la wari transfert yɛlɛma n'u ka baara kɛcogo yɛlɛma o kɛra gɛlɛya ka ɲɛsin an baarakɛɲɔgɔn caman ma donc gɛlɛya sɔrɔla baara la an bɛ autorité wele hali bi opérateur téléphonique bɛ 3 la donc an b'a ɲini u fɛ hali bi u ka dɔ wɛrɛ fara opérateur téléphonique ninnu kan pour que baara in kɛbaga a bɛ se ka yakubaya i b'a fɔ association ka laɲini ye mun ye. Nin ye Amar Seri ka kalo 100 ani kalo 20 vidéo ye tile 3,000 ani 600 ani 50 vidéo ye nga fɔ dɔrɔn bi Amar Seri ka 100 ans ye o kɔnɔna la 19 janvier 2010 Amar Seri a yɛrɛ sɔrɔ an b'a fɔ Amar Seri bangira a bangira yaasa ka kɛlɛ kɛ ka lutter c'est à dire ka an ka hakɛw ɲini an ka hakɛ minnu n'u bɛna ntaraki an la Amar Seri créera o de kama a créera ka sɔrɔ hakɛ dɔw tun bɛna ntaraki o kama Amar Seri créera ka se k'o hakɛw lasegin toujours Amar Seri bɛ yen pour que k'o hakɛw k'olu latanga n'o y'an ka revendeurs ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la revendeurs tuma dɔw la pour que a ka faamuya minnu bɛ crédit feere boutique la 20 40 ainsi de suite 100 ans in kɔnɔna la tɔn in a ye gɛlɛya caman de sɔrɔ gɛlɛya minnu ni an balima tɔnden caman bɛ yen minnu yɛrɛ gɛlɛya kɛra sababu ye ka u bɔ jamana yɛrɛ kɔnɔ ka taga kɔ kan n'a y'u ka baara tiɲɛ u bolo gɛlɛya kɛra sababu ye ka na n'o ye a ye dɔw frein bila yɔliyɔli la bi ni terrorisme ye bɛ fɛn wɛrɛ yira c'est à dire gɛlɛya degun a y'u bila fɛn na fɛn min ni bɛɛ lajɛlen mɔgɔ si ka laɲini tɛ jamana kɔnɔ ni ala sɔnna a ma an bɛ ala deli ala ka 100 ans wɛrɛ yira an na 100 ans caman b'ale bolo a k'o yira an na 2030 an ka ɲɔgɔn sɔrɔ ni kɛnɛ kelen kan inshallah. O kɔfɛ maa wɛrɛ bɛ yen ni o ye Amar Seri yɛrɛ a ɲɛmaa dangan ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko ale bɛ folikan tɛ ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma maa min fɛn fɛn bɛ yen ni olu kɔni ye dɛmɛ don u ma ni 100 ans in kɔni kɔnɔna na nka a y'a jira fana k'a fɔ a bɛ min kɔni ɲini kuma kelen dɔrɔn de don o tɛ dɔ wɛrɛ ye fɛn min ye Mali ɲɛmaaw ani u cakɛɲɔgɔnw u kun k'u ka baara kɔni to u bolo u na se k'u ka baara kɛ lafiya kɔnɔ cogoya min na. Kɛrɛnkɛrɛnnenya Amar Seri tɔnden minnu bɛ yen nɔ n'u bɛ su girin ka tile girin mɔgɔ bɛ fo i yɛrɛ foli la vraiment i yɛrɛ kɛ baara i bɛ fo a la cɛw bɛ Amar Seri kɔnɔ vraiment minnu y'u cɛsiri nin baara in na kosɛbɛ pour que an ka se bi la hali bi a fondateur minnu tɛmɛna an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ye hali bi an bɛ fɛ n'an ka slogan yɛrɛ sɛbɛnni lajɛ dɔwɛrɛ t'a kɔnɔ maliko de don an bɛ fɛ an ka baara de ka to an bolo minnu bɛ yan nɔ ne se b'u ye k'an dɛmɛ an ka baara la hali bi an b'a ɲini u fɛ hali bi u k'an dɛmɛ an ka se ka to an ka baara kɔnɔ. Amar Seri a jɛkulu fɛn min a walakaledenw Mali fan bɛɛ lajɛlen fɛ o de hukumu kɔnɔ maa minnu bɛ yen ni u kun bɛ Kayi Segu fo ka taa se fɛn min ye Sikaso kɔni tɔgɔ la n'u ye Kɛnɛdugu ye olu ma u kun bɛ yen o de hukumu kɔnɔ olu caman kɔni ye kumaw ta u y'a jira k'a fɔ Amar Seri ko u kɔni kan ka jateminɛ waati 100 ans minnu tɛmɛna k'a lajɛ baara minnu kɛla o kɔnɔ ani u kan ka baara minnu kɛ jamana yɛrɛ ye jumɛn de kɛ Amar Seri yɛrɛ ye ani u yɛrɛ ka cakɛɲɔgɔnw u y'a jira fana k'a fɔ ko Amar Seri ye jɛkulu min kɔni bɛ Maliden bɛɛ lajɛlen de ka baara la jamana kɔni de yiriwa wa ka sɔrɔ ka dugawu do kɛ fɛn ye ni jɛkulu in kɔni ye. Amar Seri dɔrɔn ka 100 ans tɛ Mali gouvernement ka 100 ans don parce que an bɛɛ lajɛlen bɛ Mali gouvernement ka lakana kɔnɔ an bɛɛ lajɛlen bɛ Mali gouvernement fana ka yamaruya kɔnɔ fɔlɔ Amar Seri tɔndenw an kan ka an yɛrɛ évaluer 100 ans in kɔnɔ an sera ka mun de kɛ 100 ans in kɔnɔ n'an ma se ka se niveau min na san nataw la an ka se ka baara kɛ walasa k'o sɔrɔ. An ka gouvernement yɛrɛ fana 100 ans in kɔnɔ gouvernement ye hakili to jumɛn de kɛ Amar Seri tɔndenw kan parce que non seulement u ka yamaruya kɔnɔ mais aussi devoir dɔw kan u ka anakana u ka n'an bolofɛnw lakana n'o tigɛra ka bɔ yen an ka réseau yɛrɛ fana bɛ yen Orange Maltel Telecel olu yɛrɛ fana ka 100 ans don o fana kan k'u yɛrɛ évaluer ka Amar Seri évaluer partenariat 100 ans Amar Seri ye nafa jumɛn de da don kun nafa jumɛn de tora olu yɛrɛ fana ka nafa jumɛn de sera Amar Seri tɔndenw ma donc ninnu ye fɛn ye mun b'a yira k'a fɔ Mali bɛɛ lajɛlen de ka 100 ans anniversaire ye nin ye. Anw ta ye dugawu kɛ di nin kɛnɛ mun n'an fila kan an bɛ dugawu kɛ a 100 ans ɲɔgɔn wɛrɛ o ɲɔgɔnna caman Ala k'an bɛɛ ka fo nin kɛnɛ kelen kan yan yarabi tɔn in Ala ka tɔn in taa ɲɛ Ala ka tɔn in yiriwa sabu tɔn in ye tɔn mun ye an y'o de fɔ an bɛ segin a kan n'i ye tɔn in ta k'a lajɛ tɔn in bɛ maliyɛn bɛɛ kungo kan sabu laɲini foyi tɛ anw na baara ka se ka nɔgɔya bɛɛ lajɛlen ma cogo min na
n'o ye an bɛ réseau minnu utiliser a kɛra Orange ye o a kɛra Maltel ye o a kɛra Telecel ye o dɔw wɛrɛ minnu bɛ sira kan ka na laɲini foyi t'anw na a baara ka se ka nɔgɔya maliyɛn den bɛɛ ma cogo min. Ni kuma ninnu bɛɛ lajɛlen tɛmɛlen kɔfɛ fɛn min ye Amarseer ma u ye maa dɔw kɔni suganti yaasa ka se ka fɛn min ye jɔnjɔ kɔni di u ma minnu ye u dɛmɛ u ka baaraw la kosɛbɛ o de hukumu kɔnɔ u yɛrɛw ka maa dɔw b'u la fo ka taa se fɛn min ye kunnafonidila dɔw ma kɛrɛnkɛrɛnyana fɛn min ye kunnafonidila min bɛ yen ni u b'a wele ko Abdulaye Kulibali AC Oxygène. An ka farafinna ani diɲɛ kunnafoniw lajɛ. Libi jamana kungago kibariyaw la jirala ka fɔ mankan min bɛ yen ni u bɛ Libi ni a bɛ san 10 bɔɲɔgɔnko kɔni bɔ bi jirala ka fɔ ko fɛn min ye jamana minnu bɛ yen ni olu yɛrɛ ye disibɔw ye ni kɛlɛko la ni olu sen bɛ ni kɛlɛko in na n'a bɛ waati jan kɔni bɔ jirala ka fɔ ko fɛn min ye kari tɛmɛlen ni u bɛnna janvier kalo tile 19 kɔni ma olu ye ɲɔgɔn ye fɛn min ye Berlin n'u ye Allemagne jamana kɔni kɔnɔ ka o ɲɔgɔn ye kɔni senfɛ o kɔni y'a jira k'a fɔ ko o bɛɛ lajɛlenna fɛn min ye o bɛɛ lajɛlenna sariya dɔ kɔni bato sariya min ni a kun tan bɛ l'Américain jamana kɔni fɛ fɛn min ye Libi yɛrɛ kɔni kama ni o dala kabini san 2011 o sariya kun ti boli fɛn wɛrɛ kan o de ye fɛn min ye maramafɛn minnu bɛ yen ni u bɛ don Libi ka se ka tɛgɛ sigi a kan a maramafɛn doliw ka dabila cogoya min na o de hukumu kɔnɔ o y'a jira fana k'a fɔ kɔni ko o bi bɛn ko wɛrɛ kan o ti dɔwɛrɛ ye yaasa jamana ni fɛn filɛ ye maa si kɔni kana na i sen don fɛn min ye Libi kɛlɛ kɔni na k'a fɔ ko a n'a a juguya walima ka ko wɛrɛ kɛ a kɛlɛw ka se ka da faga cogoya min na o de hukumu kɔnɔ o kɔfɛ bɛɛ lajɛlen kɔfɛ fɛn min ye Alimanw yɛrɛ ka masakɛ jamana ɲɛmaa n'u ye Angela Merkel ale ka kuma kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ ni lajɛrɛ in kɛnɛ kan fɛn min ye ni a lajɛrɛ yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔni labɛnna diɲɛ sɛgɛn naani jɛkulu fɛ n'u ye ONU kɔni ye a jirala k'a fɔ ko jamana ba fila kɔni kun bɛ yen ni o kun ye olu kɔni yela ni kɛnɛ in kɔni kan n'u ye Russie ani Turki wa a ka kuma kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ ko ni jamana ninnu kɔni y'a ka ɲɛfɔli la fɛn min ye sɔrɔsi finitigiw wolomasiri tabaw olu minnu bɛ bila ka taa fɛn min ye Libi ko o kɔni tɛ fɛlɛ ye fɛlɛ min bɛ se ka fɛn min ye ni jamana in kɔni ka kɛlɛ ban ni u b'a kɛlɛ kɔnɔ kabili san 10 u y'a ɲini fana fɛn min ye kɛlɛkɛla fila bɛɛ lajɛlen kɔni fɛ ko o ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ u ka fɛn min ye maafa ani maramafɛn ci ka se ka o kɔni jɔ cogoya min na i n'a fɔ o kun y'a laɲini kabini janvier kalo tile 12 fɛn min ye diɲɛ sɛgɛn naani jɛkulu ɲɛmaa n'u ye Antonio Guterres ale y'a jira k'a fɔ yaasa fɛn min ye ni maafa jugu a na se ka lasa fɛn min ye Libi kɔni kɔnɔ cogoya min na ko fɛn min ye Libi jamanaden minnu bɛ yen walima fɛn min ye Libi finitigilaka minnu bɛ ɲɔgɔn na ko o kɔni na fɛn min ye ɲɔgɔn ye kɔni kɛrɛnkɛrɛnlen labɛn o ni ɲɔgɔn cɛ yaasa u na se ka sigi ka kuma cogoya min na maafa jugu min bɛ yen o fana na se ka lasa cogoya min na o y'a jira k'a fɔ ko ale y'a laɲini u fɛ u ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ fɛn min ye a fan fila bɛɛ lajɛlen ka maa duuru ɲɔgɔnna kɔni di u ka maaw la yaasa o lasigi na se ka kɛ cogoya min na wa fɛn min ye ɲɛfɔli yɛrɛ o la kunnafonidi siraw y'a jira k'a fɔ ko o lasigi yɛrɛ ko a kan ka kɛ fɛn min ye janvier kalo tile 28 ka taa a fori janvier kalo tile 29 fɛn min ye Genève jamana kɔni kɔnɔ wa jirala k'a fɔ o lasigi min bɛna kɛ o bɛna maa minnu jɛkulu min bila sen kan n'u b'a wele ko commission militaire o de bɛna laraweli kɛ fɛn min ye Libi yɛrɛ kɔnɔ gɛlɛya minnu bɛ yen ka se ka o gɛlɛyaw dɔn ani fura minnu bɛ yen min kan ka ɲini o gɛlɛyaw la yaasa fɛn min ye kɛlɛ a da na se ka sa cogoya min na. Gambi jamana kungango kibariyaw la jirala k'a fɔ fɛn min ye Gambi masakɛ kɔrɔ ni o ye Yaya Jammeh kɔni ye jirala k'a fɔ ko fɛn min ye bɔlɔlɔw sanfɛla kɔni na ko waati dɔ kɔni na a kɔni ye wulikajɔ kɛ ka kuma dɔw bila sen kan k'a jira k'a fɔ ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ fɛn min ye Gambi masakɛw ye u ka se ka ale fana ka hakɛw kɔni labato ani fɛn min ye ani hakɛ min kan o hakɛ kɔni ka d'a ma yaasa a na se ka sigi ka na fɛn min ye a fa jamana kɔni kɔnɔ cogoya min na o de hukumu kɔnɔ o kɛlen fɛn min ye alamisa tɛmɛlen a nɔfɛmaw banjuli kɔnɔ n'u ye Gambi yɛrɛ faaba ye olu kɔni ye wulikajɔ kɛ ka wuli ka taama kɛ ka nisɔngoya jira k'a ye ka jira fɛn min ye jamana masakɛw la olu kɔni b'a ɲini fɛn min ye Yaya Jammeh a ka se ka sigi ka na fɛn min ye jamana kɔni kɔnɔ cogoya min na wulikajɔw kɔni kɛlen fɛn min ye ko caman kɔni nana don o sekɔrɔ ko yuguyugubataw caman kɔni nana don o sekɔrɔ o de hukumu kɔnɔ fɛn min ye Gambi yɛrɛ minisiri min ka baara kɔni ɲɛsinnen don kiiriko ɲɛnabɔli kɔni ma o kɔni y'a jira k'a fɔ ko tiɲɛ don ko Yaya Jammeh ko ni a kɔni segila ka na fɛn min ye Gambi kɔni kɔnɔ ko a bɛ se ka kɛ Yaya Jammeh ko tɛgɛ na da a kan ka sababuya kɛ ko a ka san 22 jamana marali kɔni kɔnɔ ko Yaya Jammeh ko a ye dansagawale kɔni ta ka ɲɛsin fɛn min ye Gambi jamanadenw kan ko o kɔni na ko a tɛgɛna da a kan ka se ka a kɔni kiiri cogoya min na barisa a y'a jira k'a fɔ ko olu kɔni kɛlen jamanadenw k'u ɲininka Yaya Jammeh ka san 22 kɔni kɔnɔ ko maaw kɔni ye kuma minnu fɔ ko olu tɛna se ka o kɔ don fiyewu fɛn min ye ko min kɛlen ka o ɲɛtugu u kan o kɔni y'a jira k'a fɔ kabini san 1994 Yaya Jammeh ni a ye jamana kɔni ta fɛn min ye n'a kɔni ye fanga kɔni jaso ni o ye coup d'état ye ka se ka jamana kɔni mara ka na fori fo san 2017 kɔni na ni a fana kɔni wulila ka bɔ yen fanga yɛrɛ la ni a kɔni bi fɛn min ye a bolimɛ ka taa a kɔni kalifa Guinée équatoriale ni o bi san 3 la bi ko ni a kɔni segila ka na ko maa minnu ye ni kuma ninnu kɔni fɔ ka se ka fɛn min ye seereyaw kɔni di ko a kɔni laminɛ yaasa ka se ka a kɔni kiiri cogoya min na ko ka sababuya kɛ laraweliw bɛɛ lajɛlen kɛlen ɲininkaliw kɛlen ko o ko ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni ta la yaasa ka se k'o bila kiiribulon tigilamaw ka bolo kan cogoya min na
Niger jamana kungango kibariyaw la ni ma hakili bala janvier kalo kile kononton samba fla ani mga kono ni femye bamachi kulu ulu kon ye wuli ka joke ka dansago wale konta ka nyeshin femye Niger finitigla ko konma okela yorami nani okela chinego darye ajirala ka foko chinego dar ko oyara bi fami fe ode Niger klebe enfant ye ni okela sababu ye femye ma ba wulon fla bunyongo ulu bela jele kon willa ka bo uno konna ani femye wulu masiri taba ma bishege ani kononton bunyongo ulu bela jele kon bonena onina femye jakulu min bi gien kono ni oka bare yasa ka sega segezegelu konke mami be nu obola uno konna ka sega ulu kon do chugamina ni uba wele ko ho commissariat de l'ONU pour les réfugiés ICR oka nyefoli konna ya jira ka fo ko chine ko dar ulu ka nyefoli la chine ko dar yara kono ko femye ma chama kon be ni ulu kon bolla ka bo o sigi yoro la ka sabo yake ba ma ci kulu ko o kon kunye la yuru ani kala dil kan kon di uma ani ka dondu uma o ka sega wuli ka bo o yoro la chugamina ni ma do yara be ni ulu jasula femye ba ma ci kulu fe ka tununi uye ma do fala o yoro bela jilila ani o ka bolola mino ka sega ulu fana ta katani o ye chugamina ko o de kele ma chama kon bolla ka boni yoro masnaina nga ajrala ka fo o bol tola o kon tala ku bolola fem bela jilito o bi sega boni fem ye o tege kon kono ko o sela katani o dama kon de o de hokun kono fem ye ni jakulu nganya folla o ya jira ka Niger kono konia ajatimne fem ye ma ba duru bonyongo o kon bolla ka o kunshin o ka du doma ni o ba wele ko bani bangu fo ka tashe walam kon ma wa jira la fana ka fo niya ajatimne hal sisa fem ye malde ba wolon fla kemesaba ani muga ani woro bonyongo ko ulo fana kon bome o nona ka tu yero soro fem ye Niger kon kono wa ka fo chogola hal sisa fem ye Niger fana ma chama ni o fana bita fo ma bakele ani muga ani nani ko ulo fana kon bulla kana o kundu fem ye Mali kon kono nga ko kela kabini samba fla ani ta ani shegi kono kerengere Mali yoro min be ni o ba wele ko andera bukan o ko fe o ka nyefolla o ya jira hal sisa fem ye bamachu ka wale jugu tali ka nyeshin uma fem ye jamana don sigli jamana de gwanzan kon ma o kela sababu fana kon ye ma chama fana ko ulo ma ba chama fana kon bulla ka bo o yoro la kerengere na fem ye o be marabulo min wele ko tilaberi ko ma chama kon bulla ka bo o yoro fana na wa ya jira fana ka fo octobre kalo samba fla ani ta ani konton kono fem ye ma ba biduru ani woro ani kemeshegini ta ani duru bonyongo maldeon yoro la ko ulo fana kon bola unona wa fem ye ma ba fla keme ani bi konton bonyongo ulo burkina be jamano ulo fana ma kon bola unona ko kata se fem ye jamano yoro kono na kon na fem ye ma minu bola unona kata fa wuru fe ko ulo bitu jo fo fem ye ma ba bi wolon fla ani shege ani binan ani nani bonyongo konna ajrala ka foko ulo bela jele bola fa minu fe ode tilaberi fo kata se tawa kon ma wani ya jatemne fem ye wuli ka jo min kela ba ma jikulu kon fe ni wati nun konna u fem ye jakulu min be ni uba wele ko groupe état islamique ulo kon yo u kambo ka jira ka foko ulo de ni bara che jugo inke wa ulo de fem ye Niger wol masiri taba ma bishege ani kononton ko ulo de o bela jele kon bone unina wa ajrala ka fo ni wati masnan nun konna fem ye ba ma jikulu kon keme ka wuli ka jo ke fem ye chencen fuga sanvela kon na kerengerenya Mali Niger fo ka ta se Burkina kon ma ka toka dansago ke o finitigla ko ani a jamana don yoro bela jilila ko ni beka ke wati mi kon na o be ya soro fem ye Franci finitigi banani ani kemeduru bonyongo ko o be o yoro la fo ka ta se fem ye finitigla kaminu fana be ni o be Franci togla nu ko barka ni ulu kon ko na ba ma ci kulu kon kele ko ulu bela jile be ni yoro masnen kon na an bɛ foli bila ka taa aw bɛɛ la lajɛlen ma aw minnu ni aw ye tele ɲɛtaa n'aw b'a a suganti don o don ka kɛ aw ka kunnafoniw tayɔrɔ ye danaya de bɛ o kɛ o kuma an bɛ dugawu don de kɛ sa ala ka danaya to an ni ɲɔgɔn cɛ ni kunnafoni jɛlen ɲuman ye k'o lase aw ma waati bɛɛ lajɛlen ala ka su hɛrɛ di an ma ka an kelen kelen wuli ka fajiri don an garisɛgɛ la assalamu alaikum